Tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila namara shikolomba uyo tinya wilila fala kachideme tinya wilila saraga jugu bomuri tinya wilila fala kachideme nego tinya wilila dabali jugu kemuri tinya wilila fala kachideme. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمبدي تفشر في الله جبا وامي أوفوك ولي يماندو كادل الله سبحانه وتعالى في علاك هنا ناكا كشناكا بركا علاكو جيدي كو چايانينا وكلنجلنا بلا جلنكا أمبدي تفشر في الله جبا مولا دنيا كافو أمي مالي بماكو إپو درام بلانشي كنباكا كابي مكالوت لبي سباما سامبا فلانيتان كوننتولا سنغالوت لمغاني ولنفلاشو نانكوا ماكو ليلة القدر لاتيكاشو shu bonya shu korota shu abinyina mayan karamogo fe alil makama sayyid sharif usman madan haidara sanwosa yana kekene soro an karamogo sayyid al fadil ahmad tijan haidara alay blasrali mununke abina odeye ninsigidaina ange jaka bara sharia nyonfe ayu al-islam wa sigra herala ya rabbi alaka wal herala amin amin. الحمد لله أزلا وعبدا الفرد الصمد الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آل بيته الطاهرين الطيبين وصحابته غر الميامين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين ثم استحل ذكري قائلا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وبعد سلام الله عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. عم بدو على فولي كعلى بركة أمي كشين نمانيني على فيكو كربا كانوا كرا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم أني كرا صلى سلمو أنا كصحابة نمو أني مغن نما منو فر الله وكان بارا نما كلي فقط سجيولي ما يربي على كاننا أويولا آمين آمين بدو تملكو كبوي كان نبا بلا جلفو مغن بورا إكايرولا kaseni kena kaya mogo bora fanchama malikon nala ani maliko kan kana ni laylatul qadri kana anyana maya sayyid sharif usman madan haidara alef bamakoya wala ala sona kana waya anye anga o shere ya nyofe ambi ala fola bela jele fole ani be wala nyuman nole ka nyine ala fe ala ka kishike ambela jele ka amin amin ala ka na hamo gla amin ala ka sako dama amin amin limaniya ala ko jide ambe amin amba nyine ala fe ala ka na korota ala ka na wasa amin amin ambi shubamina ne o shunde wala ko laylatul qadr wala tigashu sigatala ani shubba ala min kerengere kadi mo mandoma ka ke anga hina soroy ka ke anga kishi soroy kishi mi kuma dola e shita soro nga shukele ala ya noye hal ni ishi ma o soro ni o lailatul qadr kelenye o soro li abatu ni ala sona ka o sabati mogo min bolo ki i ɲɛsine to ale alama o suba in ka don i garisɛgɛ la a b'i n'a fɔ i ye san 80 ani kɔ i ye o bɛɛ bato ka fɔ ɲɔgɔn kan
waati su kelen dama Allahu akbar o ye ala ka fɔnisire siga t'a la o ye ala ka hinɛ ye tiɲɛ kuranɛ bɛ nin de fɔ tiɲɛ ne ko a b'i n'a fɔ san 80 kɔ i y'o de sɔrɔ nga o tɛ bali a hɛrɛ ka bon ka tɛmɛ o de kan tiɲɛ ni ala ko tɛ kuranɛ kɔnɔ nam ko laylatul qadr khayrun min alf shahr o laylatul qadr nam a su kelen a sɔrɔlen jɔn bolo ko a nafa ka bon a hɛrɛ ka bon ka tɛmɛ kalo 1000 kan Allahu akbar kalo 1000 o de jatelen o taara bɛn san 80 ani san 4 ani kalo 3 san 83 ani kalo 4 Allahu akbar ni ala ye nin bɛɛ di a ka jɔn ma su kelen na an kan ka ala in fo ka ala barikada siga t'a la danti foli ni barikadali min na Allahu akbar alhamdulillah an bi o suba la siga t'a la an bi o de fɔ nin kɛnɛ ninnu kan n'o ye laylatul qadri su ye namu n ko suba don tiɲɛ siga t'a la nka n gulon bɛ dɔ mankan na arajo la a tigi bɛ ka kuma a ko laylatul qadri namu ko suba don sabu sɔsɔli tɛ o la ayi o t'a la nka kuma dɔ la a bɛ ɲɛnamaya cogo min an fɛ u t'a kɛ ten n'an ka o lagosi nka i na da i dan na tiɲɛ sabu i tɛna se ka laylatul qadri yɛrɛ gosi ayi kuranɛ jɛlen kɔnɔna la o bɛ yen tiɲɛ siga t'a la o ko laylatul qadri ko bɛ yen koyi ko nka ko ka su dɔ de ta ko n'an ka taa o de ɲɛnamaya k'o de tɛ tiɲɛ ye siga Allahu akbar k'o tɛ tiɲɛ ye ko sabu ka d'a kan ko a don kelen ma dɔn a don kelen ma dɔn Allahu akbar ko jango mɔgɔ minnu bɛ taa an ka ɲɛnamaya ko ka taa wajuliw sigi ko o ma kɛ siga tiɲɛ don Allahu akbar ko sabu i b'a dɔn ko kuma dɔ la kuma in a bɛ ka mɔgɔ dɔw de yɔrɔ ɲini ko ni sigi kɛra kɛnɛw kan ko a nafaw ka dɔgɔ ko sabu ka d'a kan ko wajulikɛla o yɛrɛ kofɔ min bɛ k'a kɛnɛ kan ko hali alakira ko tɛ fɔ a kɛnɛ kan ten Allahu akbar ko zigiridalaw bɛ na o tigi de fasa bɛ da ko laylatul qadri ko e bɛ wuli k'e bɛ nafa jumɛn sɔrɔ a la bilen siga Allahu akbar i b'a dɔn ko hasidi ye dusukun sɔrɔ a y'a sɔrɔ nka an bɛ min fɔ aw ye ko nin y'a su ye a nafa bɛ sɔrɔ wolibali don a su don mun na sabu ka d'a kan ka kɔn ale ka kuma ɲɛ anw kumana an lamɛnbaaw fɛ k'a yira n ko alakiraba muhammad sallallahu ta'ala alayhi wa sallam wa alihi n ko alakira a ko a ka kumakan na ni an bɛ laylatul qadri ɲini an k'a ɲini witiriw kɔnɔna na sunkalo tile 10 laban na k'a daminɛ tile 21 n'a su ka se tile 23 n'a su ma ka se tile 25 n'a su ani tile 27 n'a su ani tile 29 n'a su ko ala kɛn bɛ k'a bila nin su ninnu dɔ de kɔnɔ nka olu ɲinana ko an ye nin lase koyi anw ka mɔgɔw bɛɛ bɛ nin kalama wa u labɛnlen don a su si tɛ tɛmɛ o kan u yɛrɛ dilen don ala ma ni ala sago kɛli ye ni wulikɛjɔ ye nawafiliw minnu bɛ kɛ sufɛ sarakati minnu bɛ kɛ ko u labɛnlen don a bɛɛ la nka ka su kelen dɔ bɔ ka na sigi ka ɲɔgɔn hakili ka ɲɔgɔn bilasira o lagosi man di dɛ sabu o ye alakira yɛrɛ ka baara ye ko nin bɛ dɔn alakira de fɛ ka kuma mɔgɔw ye ka waati dɔw ta o la o bɛ ye alakira de fɛ mɔgɔw ka kibaruya k'a dɔn a bɛ nin su hakɛ ninnu kɔrɔ ko o bɛ ye a kɛnɛw de kan nin kɛnɛ ninnu bɔ ɲɔgɔn ko an b'a fɔ mɔgɔw ye wa an ka mɔgɔw bɛ nin kalama yɛrɛ tari ma faamu u b'a kalama nka nin su nin dalen don an fɛ kunfɛ kow fana tɛ nka anw b'a dɔn sabu su ninnu minnu filɛ riwayaw de bɛ u la bɛɛ ka faamuw don
n'o tɛ anw ye waati kɛ Iran olu kɛn bɛ ka su min da Laylatul Qadri la o bi bɛn tile 23nan su ma tari ma faamu sunkalo tile 23nan su olu bi o de ɲɛnamaya bɛɛ ka riwayaw bɛ yen nka hali ka fara u bɛɛ kan u yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko kira ko an k'a ɲini su damadɔ la nka bɛɛ bɛ mun nin kɛ ka jigiya d'a kan ni mun ye ko riwaya dɔw la a yera alakira sunkalo mana se jango a tile 10 labanw a ka bato bi caya dɔw y'a ye ko tile 27nan o su mana se ko alakira Muhammad sallallahu ta'ala alayhi wa alihi wa sallam ko a kun ka bato bi caya su jɔ bi caya ɲanguma o de bi bɛn Laylatul Qadri su ma dɔw ko n'an k'an cɛsiri tile 27nan in na Allahu ta'ala batoli caya la a n'an ka sarakatu boli caya la riwaya wɛrɛw la i n'a fɔ Iran olu b'a kan ko cɛkɔrɔba dɔ bɛ yen ale tun tɛ Madina sigibaa ye nka a gɛrɛla alakira la ko kira ye nafa min fɔ Laylatul Qadri su la ale y'a kanu ani kira ka o su in ɲɛnamaya ɲɔgɔn fɛ o su in u ka ɲɛnamaya ɲɔgɔn fɛ o la ale bɛ bɔ a ka buguda la ka na alakira fɛ yen Madina Laylatul Qadri k'a sɔrɔ yen ko kira ye kuma dɔ fɔ a tulo kɔrɔ cɛkɔrɔba in dara nka a jate minɛna ale bɛ to ka na ka bɛn ni tile 23nan su ye Madina sunkalo tile 23nan su dɔw ko ɲanguma a na kɛ o de ye an n'an ka batow caya ka o don ta k'o kɛrɛnkɛrɛn k'o kɛ mɔgɔw waajudon ye k'o kɛ laseli ye Ala ka jɔnw ma an yɛrɛ dama ka ɲɔgɔn zu ka kɛ Alahu Ta'ala batoli kan mun ka sɔn su in kana an kana su in jɛ i y'a ye o la f'u k'a dɔn ko o bɛ min kalama dɛ ko anw b'o fɛnɛ de dɔn nka ka don dɔ ta k'o kɛ barikada su ye Ala ye ko ni nin bɛnna n'a ye o don nka ni tɛmɛnenw fɛnɛ don ko an labɛnna tɛmɛnenw na ni o tɛ 29nan su min bɛ na ko an labɛnlen don ka o fɛnɛ ba kɔnɔ tari ma faamu o la alhamdulillah ko o ka sabali an kana ɲɔgɔn ɲini an k'an jija an ka Ala ɲini an ka Ala sɔrɔ ko an ka ɲɔgɔn to yen kuma dɔ la lagosi de bɛ nin kɛnɛ ninnu kan ko nin kɛnɛ sigili kira ma nin sigi ta tiɲɛ don kira ma sigi ta nka nin kɛnɛ mun de bɛ k'a kɛnɛ kan dɛ ɲininkali de bɛ kɛ yen mun de bɛ k'a kɛnɛ kan f'o de ka dɔn n'a dɔnna ko foyi tɛ kɛ ko fɔ alakira yɛrɛ tun bɛ min kan ni o y'a ci kun ye sabu Ala ko kira ka hakɛ la wa ma arsalnaka ne ma e Muhamadu ci walima ya ayyuhan nabi inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira ngan nabi ɲuman inna arsalnaka shahidan an yi ci k'i kɛ seere ne Ala ka danfɛnw bɛɛ kan k'i kɛ nisɔndiyalikɛbaa ye k'i kɛ bagabagalikɛbaa ye wa da'iyan ila Allah bi iznihi k'i kɛ weledaba ye ka na ne Ala ma ni ne Ala yɛrɛ ka jɛ ye ne y'i bila o de la wa sirajan munira k'i kɛ fitinɛ yeelen ye min tɛ se ka datugu min bɛ yɛlɛ yɛlɛ kira ci kun de ye ka walawalali kɛ Ala ka jɔnw ye Ala ta la i ye su o su ta o la k'o k'i ka jɔnw laseli don ye jɔnw ma o su bɛɛ tanunnen don o kɛbaa fɛ jango ni ihtimalu b'a la k'a fɔ k'a bɛ sɔn ka bɛn Laylatul Qadri su ma o fana ye belebele ye k'o ka kan ni maa min bɛ se k'a su bɛɛ ta tile 21nan i y'o su sigi tile 23nan i y'o sigi 25nan i y'o sigi ka na se 27nan ni 29nan ma ko i sɛbɛn kɔrɔ k'o kɛ i tanunnen don o kan tari ma faamu nka anw y'a lajɛ su kelen
كسكا أولابي أواخر رمضان سنغلو اللبا جاغو كلتان لباي كشوكلين دا أولا أو وتر نون كونالا كاكلاكا أنجيدا على كهينكا كو كادم نمو كلنا فمو كونوندونا ko ala mana blamina anu kakeya amo dengine ala fe Allahu akbar sikatula tarima fam wala alhamdulillah ambi shumi nabi niya shutaka laje kiraka sahaba ubi minum bi kuma ninga no ekle mo kanu wolovla nay kadalu do di ala o yejete minunge ala kiraba muhammad alayhi salatu wassalam alayna fe minhum هبر الأمة الله أكبر هبر أمة نو دي ابن عباسي على با في كو كا نيني كو سبه مكانو ولوفلا ناشو نو ابن عباس الله أكبر تريما فا ابن عباس وي علي جت منونغي انا في منو زرو على كرك تشولا سبولوني على كراجلا وصحابه تشامان دو تريما فام منونغي مبك جت منكتا كافوكو اكمبي بني نيما ngani mbe ko fe nebe mu vo awye ko kira ko anga nyini mina ambe ka je ka nyino kono anga njija anyera kadi alama sabo nga wajulu yere miye o ti sungolo indamai o te awakhiru damai ka fo sungolo klitan labai o dama de chesri ire di alama ijogo nye la anta te o damai nga ko me ala e abla odela ko anga chesri sabu fango de famia note laylatul qadri bidon ka aba ka do de teto dugula foka ta duguje atina fo fonya foi tarima fam oh halle e mado ko nyinanda bena mo gani kelema wa nyinanda bena mo gani sabama wa nyinanda bena duru ma wolovla konondo wa ngano ya soro ala bi mi nyini e rala ikembete ijogo tangaledo ikembe ladriye seli mi ne ala ya kiye kembe ka be ina ka joma ado ko laylatul qadri tepa e kuna fieu la la hal ni bi sunana e ka sunay batude ko iba baraji defale soro afara minunga hakela khairun min alf shahr ko aheraka bukatma kalo baklema jonu minu yire diledo alama nga ninte fama namara toy fama fandanga hake tieba hallo shira ka sungalo kle talaba beke ati bo misiri kono ati na fanyawe commerçant tromperie ati na fanyawe zo ati na fanyawe wa madama dobe ala kira muhammadul mustafa akmana akol laylatul qadri shuya ala ka yafa be ala ka jombela funa kera arba'at nafar jama kulu wolof lambi jama kulu nani bi ko alati ya fa'ulu mafiyu lailatul qadri na nafa ana bunya ana ala ya fa minum be ala sabu sungolo ashra awail no ekle tanvolo minum be ala ko ala bi jombe la jabi rahma ya akbar akle tanvlana aka maghfira no ya ala ya foy aka joma abi obunda dele akle talaba ko etko min an-nar ko jombe la jele kan horeli ka bo janebe ma okro ala anvle naka hina nyede ayaka ya fabona yele anye wa aklaka anka horonya kabo janeme doni maka bekle tan labama oh jango kletan laba shukele mimbi ne owele ko laylatul qadr no illa tkashwi la tkashu oh ode hera kabo abe mekra modul mustafa ko o shubise kateme kadu tuy uma shun dabla ubika shu ubika shu bejo ina faseli mimu bolobi usebe korodumbe umma kosobe misru bifa sungolo kle talabana shinyana ubike nga obanyini kasebe minu ngoshi kabui ulu birimbe doka dalu foite ola
min wele ko salatu tahajjud kanga ta sulo shutan labake misru bi kle shi ka kule mo kuna ha ɲininkali min bɛ kɛ yala ko o y'o ye jɔn nɔ la dɛ ko jɔn de ye mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan misiri kɔnɔ sunkalo tile 10 laban na ko fo mɔgɔw ka ye ko yala o yera ala kira nɔ la wa ko ala y'o fɔ n'o aya kelen bɛ kuranɛ kɔnɔ wa a cɛ dun sirilen don o la mɛ sɛbɛkow bɛ yen a bɛ fɛ ka don mɔgɔw ni o cɛ wajulu sigili nafa kɔni b'o la o yanni k'a fɔ ko nafa tɛ o la mɔgɔw kana na o lamɛn yanni ka o dɔgɔya ko jɔnni de ko ka taa si alimamiw kɔfɛ ye dɛ jɔnni ko ten nka anw t'o sabote mɔgɔw bolo nka anw bɛ min fɔ ko sɛbɛ-sɛbɛw bɛ yen an k'an jija an ka fara olu kan an k'an cɛsiri olu defani na ni o kɛra an bɛ nɔ dɔ bɔ nin silamɛya ye nka n'an y'o to yen ko fɔ an ka ɲɔgɔn ɲini an b'a jɛ dɛ an b'a jɛ o de la alakiraba muhammad sallallahu ta'ala alayhi wa sallam a ko nin zu in maa damadɔni min tɛ nafa sɔrɔ a la ni waati ye an fɛrɛ an bɛ s'a ma nka mɔgɔw la laban o ye nin de ye anw silamɛ minnu dusukun bannen don ɲɔgɔn na anw minnu dusukun bannen don ɲɔgɔn na an tɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ ɲɔgɔn kɛlɛ ala nɔfɛ tɛ nka an yɛrɛ ka jɔyɔrɔ nɔfɛtɔ ko an ka tɔgɔ nɔfɛtɔ ko an ka ɲɔgɔn kɛlɛ bɛ yen de nka silamɛw mago bɛ min na bi al-ittihad an ka bɛn bolo di ɲɔgɔn ma an ka ɲɔgɔn kan fɔ ka don da kelen ka bɔ da kelen nka o kɔrɔ tɛ ko e dan bɛ mazhabu min na f'i ka bɔ i ta la ka fara ne kan walima ne ka bɔ n da la ka tugu e kɔ la o tɛ kitabutigi dɔ bɛ yen a y'a ka kitabu sɛbɛn ko rahmatul umma fi ikhtilafi al-a'imma ko kuma dɔ la jɔnw ka hinɛ an'u ka hɛrɛ kuma dɔ la a'immaw yɛrɛ fɔra ɲɔgɔn kɔ sariyaw fɛn dɔw la ko jɔnw yɛrɛ ka hinɛ bɛ sɔrɔ o la tari ma faamu ni o ye a'immaw ye mazahibu sira kan mazahibu ka ca malikiya bɛ yen shafi'iya bɛ yen hanbaliya bɛ yen hanafiya bɛ yen ja'fariya bɛ yen ko kuma dɔ la u ka fɔli ye ɲɔgɔn kɔ ra'ayi dɔw la diinɛ masalaw la ko jɔnw yɛrɛ ka hinɛ bɛ sɔrɔ yen nka nin ye ne tɛmɛtɔla de ye ka nin fɔ mun na sabu n bɛ fɛ ka nin fɔ kuma dɔ la a bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ yecogo dɔw la furu'uw la nka n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ usuluw la ka ban a banna yala silamɛ bɛɛ dan la ko ala kelen de bɛ yen wa o silamɛ bɛɛ ka danaya ye yala an bɛɛ dan la ko muhamadu de ye ciden ka na anw ma wa an kan ka tugu min ka sariya kɔ silamɛ bɛɛ dan b'o la wa silamɛ bɛɛ dan b'a la ko kuranɛ ko o de ye kitabu ye min dora ala kira kɔ anw ye k'a fɔ o y'an ka minɛbolo ye k'a fɔ a bɔra ala yɔrɔ an bɛɛ dan b'a la ko an ka hiji a bɛ taa kɛ maka o kɔrɔ fɛn minnu ye usuluw ye seli farida 5 an bɛ n'o kan seli fana k'o kɛ jɔko 4 ye a b'o cogo kelen na lazara jɔko 4 fitiri 3 safo 4 ani fajiri 2 an bɛɛ bɛn bɛ nin fana kan silamɛya sira kan an bɛna ninnu kan ninnu de wele ko usulu tari ma faamu bɛn kɛra nin kan yala fɛn fitinin dɔ o kan ka an fara wa i n'a fɔ n ye seli f'i ye a waatiw seli cogoyaw bɛn kɛra nin bɛɛ ka a da mɛ kuma dɔ la dɔw ka faamu y'a ye ko seli la bolo kan ka minɛ dɔw ka faamu y'a ye bolo kan ka bila bɔn faamu de don dɛ aha sabu dalu t'i bolo kuranɛ kɔnɔ bolo bɛ minɛ walima a bɛ bila dalu t'i bolo ko ala kira ko ten ko a ye bolo minɛ walima a y'a bila o kɔrɔ ye di ko faamu nka an ka kɛlɛ kɛra min nɔfɛ o ye nin de ye ma sɔn e ta ma du dɔw cira ka u fara pewu bolo jigi bolo minɛ kama dɔw kɛlɛla ka fara pewu dɔw tɛ seli dɔw kɔfɛ jumɛn kama bolo jigi bolo minɛ
kala karande mais anganga fewra nyaw ñini tarima fam o de la alati ya fam mo mino ma ni lailatul qadri ashula ni anzirama ndeya mo lalla baye kanyon juguya Allahu akbar woni ko jugu bade qul dodo la alakra muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam wala ako chodi nam ako mu'minu bisra balaw fala mi yema temeno zoro a balaw ko jimbawma misra awni o balaw ye Allahu akbar o balaw ye jume mi yu soro ni o farala ko ye jume ko nyo hasidiya ani nyo njuguya ko o bana de bina mandon demeno nga Allahu akbar tarima fam kira ya alladi abana nyogo kana anzoro Allahu akbar kira kumana amve mungaso amsaga kishaba me aw ka takala jabi balaw min mislame on nyonche minungo ambe islame me fitna min bu ni nyonche aw ka takala jabi Allahu akbar olla kira kote ko aka fonyongo aw kanyongele ko hiyal halika kuna mado ko de dilikela la aqulu tahlaka ash-sha'ra Allahu akbar akondafo ko abi kunzigi de dilikela mindo ka foniya de kungolola abi kunzigi di ko tede bal ko abi limaniya de ka boddu skuna pew Allahu akbar limana beke kumade nga duskun mi no kanga mine farkolo ka bara ko abiddi ka bod duskuna limana beke kuma nga duskun abibo ala pew Allahu akbar idra angabi nyonjuya anti nyombe kuma dola obse degerema nene ebi bache dola minu ye hakikai anganga son ka fara minga ka deme kuma dola ambi bawla pew Allahu akbar pew odela onyo de fo lailatul qadri shu badu jon kana je jon kana je mo kana sigi ko nanga sabeto e kan jukele de nyini kongo shukele sorola la ijija ikasa benyini yere dile alama no kera shukele ndida ngari nyirana alako ala no fetuko ala labotoliko sawati to kono shukele eto sorobli abida ولبلدو قل علي بن ابي طالب ايو دفوا كما الدنيا كما منا بك الذي يقول يا بني اقول للمؤمن 3 ساعات اكون دنگه ادوكو مؤمن بولوكو ار7 دي بابلو ار7 يجمع ينادي فيها ربه واتي فلو ويجوني اماتشي ahakli kanga ton na kosme Allahu akbar jona machi Allahu akbar okoro nimbe ahakli jige alaka ayadullah wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni kono madina ne harama de da fuy kama fu kale alabatu okoro ibangele ko iya hakli soro ka famu soro fen volo min bi jakuya joka ko neninga alabi nyozoroti sabu dengundena oko ode folay sabu ala ko madina na harama de da fuy kama fangale alabatu o senna le ko ne anga wati folay wati min benye bi shi alama ani mate ani fate ani bate ani musote ani dende min yeshimbe ala da manyine ne ma Allahu akbar nianga nye donye tabe o de la jonkanga munge ini makanga tunyona de joni ama okanga nyeshinyoma watibe o de la mba fo ni jukele ka fo na lailatul qadri shunyini o dama ka soro wati tola ala kembe ka mbinyini efe eto odungeye ito dungeye boy jonkangi maje wala de ko anga dungo do R7 de bambulu folo o ala ka hakewi o flana ko kanga ke jume ambulu wasaa yuhasib fiha nafsahu Allahu akbar wala
an ka heure filanan o kan ka kɛ an yɛrɛ jateminɛli la Allahu akbar ne Ali ibn Abi Talib Allahu akbar ni minnu lamɛnna ka baara kɛ n'u ka fɔta ye naam an bɛ Ala sɔrɔ an b'a ka kira sɔrɔ siga t'a la heure fɔlɔ o y'a n'an ma cɛ ye an ɲɛsin bɛ Ala ma ani foyi tɛ o de la hali seli min bɛ kɛ kibaru fɔlɔ min bɛ fili a fɔ ko takbiratul ihram takbiratul ihram o ye jumɛn ye ko haramuyali kibaru takbiratul ihram Allahu akbar al-ihram siga ka bɛɛ fɛn bɛɛ kɛ haramu ye ni Ala kelen tɛ Allahu akbar Ala kelen de bɛ dusukun na o de la kira ko ten ko limaniya kɔfɛ silamɛya kɔfɛ i bɛ don ihsanu martaba la ko o ye mun ye ko anta abudallaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak Allahu akbar karima fam ko Ala bato Ala ka jɔ i n'a fɔ i ɲɛ b'a la ka kuma fɛ ko i k'a dɔn n'i ɲɛ t'a la i bɛ ka kuma Ala min fɛ a ɲɛ b'i la kuma fɛ siga t'a la an caman ka bato tɛ tan dɛ ko kibaru filila takbiratul ihram ko an ye haramuyali kibaru fili fɛn bɛɛ bɔra ye Ala kelen an min dusukun bɛ taa a ka dɔgɔ o la minnu gɛn bɛ k'u toro seli kan an ko a ye seli faamuya fɔlɔ tiɲɛ do koyi selikɛla sɛbɛ o ye Ala jɔn ye a hakika nka birika wulila ko do wa ayi ko selikɛla ni selila seli ye mun ye fo ka dɔn as-salatu silatu bayna al-abdi wa rabbi jɔn ni a ma ka communication a n'a ma ka tugu ɲɔgɔnya o de ye seli jɔn min n'a ma bɛ tugu ɲɔgɔn na o kɔrɔ waati bɛɛ jango tile kɔnɔ siɲɛ 5 o n'a ma ti fara bilen n'o farala walinafɔlɔ ma o b'o to yen sabu a n'a ka Ala bɛ ɲɔgɔn fɛ n'a farala walimuso ma a n'a to yen sabu a n'a ka Ala bɛ ɲɔgɔn fɛ u communiquelen ni juge do kiri nana sɛmɛ a la fantan ni faama o nana a yɔrɔ la a ye kiri tigɛ cɛ kan a ma sama faama a ka nafolo nɔfɛ o de ye selila ye n'o tɛ Ala ko tɛ waylun lil musallina allazina hum an salatihim sahun wallazina hum yura'un wa yamna'una al-ma'un Ala ko waylu janaba bɛ al musallin o kɔrɔ ye di bil alif wa lam o ye ma'rifa ye ko waylu janaba bɛ selilaw ye selilaw fɛn min b'a la sabu Ala ko ten Muhammad wa aqimi salata inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wala zikrullahi akbar wallahu ya'lam ma tasna'un Muhammad seli jɔ n ye seli di i ma k'a di i ma dɔw ma munna sabu a bɛ jɔn jogo fatani ka bɔ wale juguw ma hali fɛn minnu gɔnnen don o b'a dabila ni u bɛ seli karima fam wale jugu bɛ dabila maadama i bɛ ka seli i bɛ kɛ laadiri ye i bɛ tile i musow ni ɲɔgɔn cɛ i ka mara ni ɲɔgɔn cɛ ni bi seli jogo bɛ sanuya seli kun dɔnna an fɛ ko mun de la Ala y'a di an ma mais n'i kɛra selila ye e de ye jɛnɛyakɛla ye e de ye namaratɔ ye e de ye janfanci ye e de ye kiiri jugu tigɛbaa ye e de ye commerçant trɔmpeli ye e de ye faama fantan joli minɛ ye yala e ma ɲinɛ seli kun kɔ wa allazina hum an salatihim sahun minnu ɲinɛ n'u ka seli kɔ o de ye ka salamu bila dɔrɔn ka taa i ka rendez-vous la ye i ni walimuso cɛ walima ka taa dɔ dabali ka taa tafo don kaburu la nka dɔ ta tiɲɛ walima k'i miiri karisa nin juguya bɛ n na ka tɔɔrɔ dɔ miiri min k'a sɔrɔ walima ka dɔ lebu k'a labila ka sɔrɔ dalu t'a la kuranɛ kɔta minnu ɲinɛna u ka seliw kɔ seli kun kɔ karima fam ko olu tigilamɔgɔw olu de ye bɔnɛlenw ye yarabi Ala kana an yala o la n bɛ fɛ ka mun fɔ ne ni e k'a faamuya ko suba bɛ an bolo n'o ye Ala ye min dɔn an garisigɛ la n'o de wele ko Laylatul Qadr o la Ali ibn Abi Talib kuma min na n'a ko fɔlɔ ye ani Ala ye a ko filanan ye jumɛn ye ko jɔn b'i sigi
k'a yɛrɛ fɛsɛ waati a filanan min bɛ jɔn bolo ko yɛrɛ fɛsɛ waati yala n ko n bɛ ka ɲɛsin ala min ma k'a bato n'i ye waati fɔlɔ d'a ma yala n sabatira a ka tiɲɛ na wa ala ye n kɔni ko kuranɛ kɔnɔ wala taqrabu zina an kana gɛrɛ jɛnɛya la na ka n yɛrɛ fɛsɛ yala o sabatira n bolo wa ma gɛrɛ jɛnɛya la wa ne ni walimuso ma kuma wa rendez-vous tɛ ne walimuso dɔ cɛ wa k'a yɛrɛ fɛsɛ yala n ɲɛsinna ala min ma ko n filɛ k'a bato n sabati n bɛ o kan wa hasibu anfusakum qabla an tuhasabu a y'a yɛrɛ kun fɛsɛ ka ko fɛsɛ don ye a y'a yɛrɛ kun sɛgɛsɛgɛ ka ko sɛgɛsɛgɛli don ye n'o ye ala fɛla ye Seydina Ali ko mumini ka waati filanan ko o ye yɛrɛ peze waati ye k'i yɛrɛ jateminɛ yala n ko an bɛ ala min nɔfɛ n ko a ka kira min dira ne ma yala o ye min ɲini n fɛ n b'a kan wa a ko n ka min kɛ n bɛ k'a kɛ wa a ye n bali min na n bɛ k'a to wa ko mumini ka waati filanan ye nin ye fɔlɔ di ala ma filanan kɛ k'i sigi k'i yɛrɛ kun lajɛ n bɛ cogo di ne ni ala cɛ la ne ni ɲɔgɔnnaw cɛ la ni musow cɛ la ni n ka mara cɛ la ko ne bɛ di ni de y'an ka waati filanan ye o de la an b'a fɔ ko leilatul kadiri su o dama tɛ siɲɛna su ye k'a fɔ na n ka leilatul kadiri su ɲini n ka siɲɛna n ka ala bato o de kɔnɔ la n'o y'a sɔrɔ e t'a dun ye a bɛ don hali n'i y'a don a su bɛɛ kɛ ka siɲɛna ka tila ka sarakatiw bɔ i b'a dɔn ni e t'a dunge ye a nafa tɛ s'i ma wolobali dɔ dɛ nka a dunge hali n'a su y'ale dalen sɔrɔ a y'a nafa bɛɛ lajɛlen sɔrɔ yarabi ala k'an y'a dunge o la tarima fam o de la Seydina Ali a ko laban ye jumɛn saa yakhlu fiha bayna nafsihi wa lazzatiha fi ma yahillu lahu wa yamnahu fihi tarima fam a ko mɔgɔ ka waati sabanan ko i b'i jija ala ka hakɛ bɔlen ka waati fɔlɔ waati filanan i yɛrɛ kun jateminɛlen yala n sabatira a kan wa ko sabanan ye i n'i ta ye ani i n'i diɲɛ ko o bɛ sɔrɔ di ko sabanan ye o ye n ka fɛnw na fɛn minnu ye halala ye fɛn minnu ye halala ye n'i bɛ tanu sɔrɔ olu kɛlɛ la i ni faamuya i ni lahinɛ o bɛnnen don silamɛya kɔnɔ nka sira jumɛn kan ko halala sira kan tarima faamu waati sabanan o kɛ hɛrɛ ye yɛrɛ kun kan i lafiya silamɛya y'o ɲini da i ka silɔngɔ silamɛya ye o ɲini dumuni duman tobi i k'a dun o dagalen don i ye kulu mina tɔyibaati ala yɛrɛ ko ten ko a ye ɲumanw dun a sanuma a ɲumanw a y'a dun ne ala y'a garisɛgɛ min na o bɛ bɛn a y'a ni lahinɛ i muso bɛ yen i cɛ bɛ yen i ni min furulen don silamɛya la o dakan bɛ aw ye ko a ye a ni a ye o ka laza ni o ye a bɛ nege minnu ɲini ko a ye sabanan kɛ o la o dakan bɛ aw ye a ka ɲɛnamaya bɛ sɔrɔ di garisɛgɛ ɲinini sira kan taa sugu la i k'i ka feere n'i ka sanni kɛ ni e tɛ sugula baarakɛla ye t'i ka biro la ko i k'i jija min bɛ ɲɛ n'i yɛrɛ balo ma nin ɲɛnamaya in kɔnɔ waati sabanan di o ma nka fɛnw na minnu dagalen don i ye nka an ka nin ta k'a lajɛ dɛ yala fɔlɔ min kan ka di ala ma an sera k'o di wa ala ka hakɛ fɔlɔ an kan ko ka d'ale ala la ko ala kelen don fila kana fara ale ala kan yala nin sabatira an bɛɛ bolo wa nin ma se su in na ala ti yafa mɔgɔ minnu ma a t'u filɛ n'a ka hinɛ ye nin y'a gurupu fɔlɔ ye al-ishraku billah mushrik mɔgɔ min ye fila fara ala kan ko ala ti yafa o ma
fanga de famiya do ba fo politiku de kodo aha politiki yafa ko bo lawa politiki yere mo be ala ka yafa lawa ay ni de ko min misile kono kasili ageleri de la dodola itari biri o politiki ndo korode ki jigi sema wala ka nyina alako o de kodo Allahu akbar aydra tarima fam min jigi dara ka ko politiki bi se ka fedo gla fangan de famiya ko ka fo boli bato ne o ye shirku billahi abi soro fenda madola ka soro ima boli yere bato meddo yere bi misri kono wallahi fawrabu boloy u damola ku ka tutubi ko sanve sigatalla ngabu bolo ko nzengele mimbe slameyina mbiseli ala ka yafa be kira ko alati yafa ulu mo sina o ma fiu ni jununa hal nasla ka shun atifenye kira ko te ruba sa'imin laysa lahu min siyamihi illa ju'i wala atosh wa ruba qa'imin laysa lahu min qiyamihi illa sah Allahu akbar ko sungalo na fa chaman bala nga ashumba chaman be fo itu yo ka shumba rajila fo ikle na kongoni minola wa ashub joba chaman be fo ka ta duguje fo ite uye o ka oshu joli barajila ko fo ishiri nyala o ye tabani wala fanga jandon de la wala ni ya doy ka buli yere batu walma ka kandigeli ke na makene alay o fane shirku doy tarima fam abo chokella ka jigida fenwaraka kanyina alako ko de bise o shirku doy modul mustafa akuma foka tasiroma ko shirkul asgar kuma dola ikam marado kaddo o nyana srafe ka ala tabla o bido shirku la ilaha illallah muhammad rasulullah ne o yetiye nyin ngali mimbi ke ko anga dutigu kam maran bi chogo mimbi ko muyakata anyafo muyakata ya akbar min yinna on ve qur'an kono kira ka hakala kul laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana mu'minu ko kira kira ko la diga yoro ya kanga min la dige akay yela mabulo bela kira kademaya mara ko aya kademaya marate yala on dabi tewa ni ngali mimbe weni ni anta tite ko yala abibe on ma chogomi ode ya nyuma ye wa walma ala ko anga ke chogomi ode ya nyuma ye ni ako ala ko anga ke chogomi ko ode ya nyuma ye wa ala ndefo muhammad ya ayuhan nabi qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna zalika adna an yu'rafna fala yu'zay muhammad afi musoyi afi de musoye afa mu'minu musoye kona ala disake abbe kuna farida jakuya ukabiri tarima fam unna kubna bolandi ko yudnina alayhinna min jalabibihinna ko ka gloki baw ko ode fora ko ode dawka kajigi ka dawka chugodi de aya nyafo ka dawka di jalabib ko e gloki bay iddew olu ni jume menyo na budi yala gloki babolu bolo jango ka dawka kajigi wa minijipu ode be doye kaso sigatala ko ne aye est-ce que obi ka mi vo odowa ni ote gloki bayre te ede ngolo jango kada uyera kakaje ya akbar ulibali fanga tugo aye inde no fe yudnina alayhinna otma e ka gloki e ba dali damina fajme adu fora alayhinna yala ngolo te mo odoyewa ya bilebele re ane ngolo idoy munanda damine alayhinna debe me ala snaka atoda fati aya warala kana kuma mina abafo muhammadu afo mumune qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim
ويحفظوا فروجهم وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن ما من القرآن بوفو أبينا سميك آية منيني وليضربن بخمرهن على جيوبهن وليضربن بخمرهن على جيوبهن محمد أفويه أكدسو كوكاكا أكندو دو أكاكا كولودت بخمرهن خمارو يمويه اي تعرف كان دونو فيكو خمارو يمويه نمي ياتك بلوكي باي دوينا انغو توي اين خمارو ما نوتي بلوكي بايا o misali do jume muso bi dampi mindo o e bloqué de atobe bi na kungolo na ka idetu kinye o de nyinna ngani taray o toy ala yere ko el khimaru no e disaire khimaru tafuye fo disako o ka fuye kuku kadisa bolo ke ka u kando ndawdatu uko bi bolandi o fenana o ka fura ko kanda ni o datuguna halli kungolo ma datugo bashitala la ilaha illallah muhammad rasulullah ko arabu de ka yechugo ya kundo olu ka culture kundo ko me ko ka fo jako ya do otma culture do blela ko bislam ya lawa la jemi kana yo islam ya mana ada foi bugo ka boy min islam ya bitanyo ve amana shiboy okay mo bi minga islam ya mana shikela likama la fo min bi dangari islam ya la abana wadisami ni ko akumbu bolo ala ko disami maw kuna akana boble de sabu ukuma biri ukuna ko ka tobla kata kofe atike ka kada tugo ala ko nanga ke tugo nyuma fo awye ay dandiko mable ka da kungulo la ka tobla kana kofe la muhammad afuye wal yadribna bi khumrihinna ala juyubihinna muhammad afuye ko otomi mi bla kofe ko akana bla kofe ni ngoble ukabo ka kanda melekenaye allah akbar tariba fam me an gaddu kono abidi anyefo an marawla abidi mi jakira kira demusoka kira musoka abana an baraka ke anve nyingali emi ko ambi jonde ko o yorola ambi jon ngoy wala anganjija ala na ka kira ay mi nyine anve o de made ketay abana ngata bo mo obi mi chama be ndeka mo ko chama inde fo la chama inde vo ote ko ala e jumevo halli chekele ndebo ka wal mamuso kele wa odeche wa abana che fo itefle dina kola fo ala na ka kira mi vo abana tarima fam nota na ko abanya mada chama fe almami fe wajulu kala fe ko abanya da olu de ka marafe wallahi atikra ka maraso atasro nyeka ngada move onyini ngada ko yela kira mani voa ala mani voa kira demuso kumbidi oni messenger kumbi yala wa ukungolo dele le kumbi boa la salama muso bebalalla kira kademaya afra kira ka foyde wala tabarrujna tabarruj aljahiliyyah alula jahili muso bi bochomi nu ti sutura ka dafa muhammadu afika demaya ku kana bote amanga demaya borati amuso borati ambalma borati ande borati ayata kala jada ambi jon no fede odela ngo akana malasa ka fo ko jama famba bi yoro jume la ay sama jume no fe ko tie bi yoro jume nanzara ni yoro ima aba hakli jigi ambe minga wala de
n'o de kɛnbɛ k'u dɛsɛ n'o de ti den nka o de ka kuma o kuma ala bɛ ka dɔ fara a kan a bonya kan a taaɲa kan i n'a dɔn ko ala yɛrɛ bolo b'o ko kɔrɔ o ye jumɛn ye albayatu ala al-islam a wulibali don dɛ bay'a n'o ye silamɛya bay'a ye albayatu ala al-islam nin de kɛnbɛ ka jɔ u ɲɛ o y'u taana ka dɛsɛ ko an b'a boyi an b'a tiɲɛ di e bɛ se ka tiɲɛ kuranɛ aya kelen k'a sabati e bɛ se k'o dabila hadisaw kelen ka o sabati e bɛ se k'o dabila a i fanga ka dɔgɔ o la tarima fam dɔw ka kuma ye an ma nin mɛn karamɔgɔ da an ye nin mɛn hayidara dɔrɔn de da ɲankuma ala ye hayidara de kanu n'a bangeli n'a sabati من الفرد من الصمد من القهار من الوهاب من الرزاق من المحيي من المميت من المعز من المذل واحد الله لا اله الا الله محمد رسول الله يرى ايام هيدرا دا نيامما ala y'ale de kɛrɛnkɛrɛn ka na sabatili kama ka di aw ma a k'a faamuya nka silamɛya la o tɛ kɛlɛ ko ye an y'a mɛn hayidara da tiɲɛ do koyi mɛ hayidara bɛ k'a fɔ ten de wa walima dalilu b'a la de silamɛ kan ka cɛsiri fɛn min na o ye nin de ye a ye min fɔ dalilu b'a la wa silamɛ ka dalilu bɛ ɲini min fil kitabi wa fi sunna kuranɛ kɔnɔ ani ala kira ka sunna la a banna a bɛ ɲini nin de la fil kitabi wa sunna n'a bɛ ɲini nin na bay'a min filɛ nin ye yala a sɔrɔla min an y'u wele o ka wulibali bɛɛ fɔ a bangera yɛrɛ jɔn na bay'a bi fɔlɔ bay'a tun bɛ kɛ cogo min na ani bi u cɛ janyana a ye an wulila sisan Côte d'Ivoire kalo kelen maa ba 11 ni kɔ minnu nan'u jɔ ka bay'a minɛ an bolo n'u sera ka jate billahi al-aliyyil azim mɛ f'u k'a dɔn ko olu bi a bali min kɛ k'a fɔ a man ɲi a man ka kɛ ko o de bɛ k'a to ala bɛ ka valeur dɔ fara a kan ko u kana dabila dɛ u ka taa n'a ye mɛ i b'i yɛrɛ mago de sa sabu ka jɔ tiɲɛ fɔyɔrɔ la tuma dɔ la ne m'a lase n ka karamɔgɔ m'a lase nka ala sɔnna jɔn dɔ nana lase karamɔgɔ ka faamu kan ka kɛ mun ye ko na n ka nin sɛgɛsɛgɛ ka s'a dan na i ka sɛgɛsɛgɛ kɔfɛ n'i y'a ye tiɲɛ don o y'i ka faamu ye tuma dɔ la e ka faamu yɛrɛ bɛ se ka ye ne ma sɔn ninnu b'a faamu cogo min ne ma sɔn ten o bɛɛ bɛ se ka ɲɛmɔgɔya yɛrɛ la nka ka nin gɛlɛ ka mɔgɔw bali nin layidu minɛli ma layidu min fɔlɔ ye ne tɛ fila fara ala kan n tɛ sonyɛli kɛ n tɛ jɛnɛya kɛ n tɛ n den faga n tɛ namara kɛ n sen kɔrɔta kɛ n bolo kɔrɔ ne kira muhamadu ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ nin layidu wɔɔrɔ n'i ye nin kɛlɛba ye bilahi i b'a dɔn wa huwa min hizbi shaitan bilahi shaitan ka gurupu dɔrɔn mɔgɔ de bɛ sɔrɔ min bɛ nin kɛlɛ o dɔrɔn wulibali don dɛ Alhamdulillahi rabbil alamin an baden tv shirfila lajabaw an b'aw fo ka waliɲuman dɔ a ka ɲɛmadali la kɔrɔfɔ daminɛ an y'a fɔ aw ye cogo min nin tun y'an ye hippodrome ballonci kɛnɛba kan ka bɛn mɛn kalo tile 30 ma san 2019 la sunkalo tile 27 su Laylatul Qadri latigɛ su Sherif Ahmad Tijani Haidara ni y'ale ka laseli ye i n'a fɔ sigida tɛmɛnenw na a ye an karamɔgɔ ta sɔrɔ cogo min Alil Makam Sayyid Sharif Usman Madan Haidara an b'a deli Allah subhanahu wa ta'ala fɛ ni ɲɔgɔnna caman ala kɛ o yira an na latigɛ minnu kɛra an tɔgɔ la ala k'an taw kɛ hɛrɛ ye k'an kisi a jugumanw ma ka san caman ta yira an na kɛnɛya ani hɛrɛ ani baden kɔnɔna na k'aw fo ka waliɲuman dɔ a ka ɲɛmadali la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan a k'an bɛ diɲɛ waati wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillah. Tinya wilila hangalondi sega tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi sega tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi sega tinya